Ciden ko tuguni don dɔ la ko uhaddisukum uhaddisukum hadisa fahafaduhu innama duniya li arba'ati nafari. A ko n bɛ hadisa dɔ f'aw ye, a y'a tanga. Diɲɛ ye mɔgɔ naani de ye: abudu razakahu llahu malan wa ilima fahuwa yattaqi llaha rabbahu fihi wa yasilla fihi rahimahu wa ya'lamu lillahi fihi haqqa fahaja bi afdali manazili. Ciden ko diɲɛ ye mɔgɔ naani de ye. A ko jɔn dɔ, jɔn min Ala y'a garijɛgɛ dɔɔni la, k'a garijɛgɛ nafolo la, a bɛ siran Ala ɲɛ a ka nafolo in na, a bɛ sinji tugu a ka nafolo in na, a bɛ Ala ka hakɛ dɔn a ka nafolo in na. A ko nin tigi bɛ jɔyɔrɔ bɛɛ fasamanti la, bi afdali manazil. Nin tigi bɛ jɔyɔrɔw fasamanti de la. Mɔgɔ min, nafolotigi min kɛra nin cogo la, Ala y'a garijɛgɛ nafolo la, ka garijɛgɛ dɔɔni la, a bɛ siran Ala ɲɛ a ka nafolo in na, a bɛ Ala ka hakɛ dɔn nafolo in na, a bɛ sunji tugu nafolo in na, nin ye mɔgɔw ka fasamanti ye. Wa abudu filanan, jɔn razakahu llahu ilima walamu yarzukuhu maala. Mɔgɔ filanan ye mɔgɔ de ye, Ala y'ale garijɛgɛ dɔɔni la, mais Ala ma garijɛgɛ nafolo la. Fa huwa sadiku niya, mais a ka ŋaniya ka ɲi. Yaqulu, ale fana b'a fɔ: law anna li maala la amilitun bi amali fulan. Ale fana b'a kɛ k'a fɔ ko ni nafolo tun bɛ ne bolo, karisa nafolotigi min n'a bɛ siran Ala ɲɛ ka nafolo ka sinju tugu, a b'a kɛ ka nafolo in kɛ cogo min, fana tun b'a ka baara ɲɔgɔnna kɛ. Fa huwa bi niyatihi fa ajuruhuma sawaw. Ciden ko n'o de bɛ a tigi ka ŋaniya la, u ka sara bɛ kelen ye. Ale ni nafolotigi ɲuman, hali ni nafolo tɛ ale bolo, u ka sara bɛɛ ye kelen ye. Nin ye mɔgɔ filanan ye. Mɔgɔ sabanan, wa abudi razakahu llahu maala walamu yarzukuhu ilima yaqbitu fi malihi bighayri ilmi la yattaqi llaha fihi rabbahu wala yasilla fihi rahimahu wala ya'lamu lillahi fihi haqqa fa huwa bi aqbasil manajili. Mɔgɔ sabanan, mɔgɔ de don, abdu razakahu llahu maala, jɔn don, mɔgɔ don, Ala y'ale garijɛgɛ nafolo la, mais dɔɔni t'a bolo. Ala l'a garijɛgɛ nafolo la, dɔɔni t'a bolo, mais a bɛ cogo bɛ a ka nafolo in na, cogo min ka d'a ye, a b'a kɛ. A tɛ siran Ala ɲɛ nafolo in na, a tɛ sinji tugu nafolo in na, a tɛ Ala hakɛ yɛrɛ dɔn a ka nafolo in na. Nin bɛ jɔyɔrɔw juguman na, nin ye mɔgɔ jugu ye, nin bɛ jɔyɔrɔw juguman ma. Nin ye mɔgɔ sabanan ye. Wa abudin, mɔgɔ naaninan, jɔn lamu yarzukuhu llahu malan wala ilima. Ala m'ale garijɛgɛ nafolo la, Ala ma garijɛgɛ dɔɔni la. Fa huwa yaqulu law anna li mala la amilitu fihi bi amali fulan. A fana b'a kɛ k'a fɔ ko ni Ala tun ye nafolo di ne ma, karisa bɛ baara min kɛ a ka nafolo la, min tɛ siran Ala ɲɛ a ka nafolo la, karisa bɛ baara ni min kɛ a ka nafolo la, ni Ala tun ye nafolo nɔgɔya ne tun b'a ka baara ɲɔgɔnna de kɛ. Fa huwa bi niyatihi, ni nin de bɛ nin tigi fana ŋaniya la, fa wijiruhuma sawaw. Ayiwa, ale fana ni nafolotigi jugu, u bɛɛ ye kelen ye junubu la, u bɛɛ ye kelen ye junubu la. Hali ni nafolo t'a bolo, dɔɔni t'a bolo, n'a ye nafolo jugu, nafolotigi jugu in ka lahala ŋaniya, ayiwa, junubu b'a ye ni o ŋaniya in ye. Ni hadisa bɛ Turumiji kɔnɔ, a y'a lasaha. Donc nin y'a yira n na, nafolotigiya lagosilen tɛ dɛ. Ni min ma ɲɛ a ka nafolo la, e de lagosilen don.